Dan sɔgɔ ni ko an tan ni sisan mugan ni goni. Abonné, a dan sɔgɔ ni ko mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an lamɛn, a dan sɔgɔ ni ko an tan ni sisan mugan ni goni, an n'a bɛɛ dɔn. N ka foli b'a bɛɛ ye Bamada site kan. Bi n bɛna recette dɔ di tuguni. N delila ka recette di a mɛnna, depuis 2016, an ka site dɔ Body Job kan quoi. Mɔgɔ min kunsigi i fɛ, i kunsigi ka caya, i fɛ si yɔrɔ min ka caya quoi, banane, i bɛ banane et tu cherches la peau de banane et tu mélanges avec beurre de karité et tu fais griller la peau de banane. I bɛ fɛn namasa fara sisi k'a kɛ situlu la k'a mugu bɔ. O tulu in, n'i y'a kɛ i fan o fan na, a si bɛ bɔ. Kelen filanan, bala jolo, i b'o sisi k'o mugu bɔ k'o kɛ nare la ani situlu, o fana bɛ tulu, o fana bɛ si bɔ. Dan sɔgɔ ni ko an tan si la mugan ni goli. N'i y'o fila de bɔn, a dɔ a kɛcogo ka ca. Dɔ fana bɛ yen, ɲinɛ, o ye ɲinɛ bo de ye, k'u sisi k'u mugu bɔ k'o kɛ situlu la. O y'a sabanan ye, troisième, o fana bɛ si bɔ mɔgɔ la a bamananya la. A dan sɔgɔ ni ko an tan si la mugan ni goli. A y'a bɔ ne ka partager fan bɛɛ fɛ, bɛɛ k'a sɔrɔ, bɛɛ ka i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye. Bɛɛ bɛ se ka nin kɛ, bɛɛ bɛ se ka nin kɛ. An ka se ka taa tulu san ka taa i ka wari di dɔw ma fɛn na, i yɛrɛ bɛ a kɛ i yɛrɛ ye quoi. A dan sɔgɔ ni ko an tan si la mugan ni goli. Bamanan sisi n ka foli b'aw bɛɛ ye.